Allahu Ala min don Samadu jigitugu masa don. Ok, jigi. Jigi fa masa don. Samadu. Ala maa jigi fa. Ala mɔgɔ jigi tu. Samadu ye harifu duuru de ye. Dama. A Samadu. Alifu duuru tɛ yan. O don. Ala jate alifu lamu. O tɛ fila ye. Sɔdu saba. Mimu naani. Dalu duuru. Bolonkɔni duuru gundo de y'o ye. Ee basi tɛ. N'i ye sɔmadu ci. N'i ye sɔmadu ci. Bolonkɔni duuru la. K'i bolo da la ka taa voyage hali ni diɲɛ wulira, Ala b'e ka diɲɛ garder, o tɛ wuli dɛ, o bɛ sigi f'i ka na. Mais a bɛ ci cogo di? Nin ye sɔmadu ye, i b'a kɛ tan, o ye alifu ye, lamu, sɔdu, mimu, wala dalu, bolonkɔni kelen kelen bɛɛ n'a ta. An morikɛ, i bɛ ɲɛna o. Ee, gundo caman bɛ nin na. A bɛ nin na. I bɛ nin k'an ɲɛna o. Nkɛ. Ee, ɔhɔ. Gundo caman bɛ nin na dɛ. Siga tɛ nin na. Ayi, bɛɛ tɛ se ka kɛ waritigi ye. Bɛɛ tɛ se ka kɛ waritigi ye. N'i ye n'o tɛ, ni wari dir'i ma, a kɛcogo dɔn, n'i y'a kɛ tan, duuru tɛ yan? Awɔ, t'o. Wari ɲɔgɔnna duuru b'i sɔrɔ i sen. Allahu akbar. Walayi, o tiɲɛ ye. I b'a k'an ɲɛna o. N'i taara sini, o tɛ dɛ. A ɲɔgɔnna duuru b'i sɔrɔ o sigiyɔrɔnin kelen na. Walahi. A tɛ. Ni maa ko a kunkolo b'a dimi, a kɛ tan dɔrɔn. Bolonden kelen bɛɛ k'a ka harifu sɛbɛn. Kulɔrɔ de bɛ harifu duuru la. Ɛɛ, mɛtiri kunkolo t'a pewu. Gundo caman bɛ sɔmadu la. Kosɛbɛ. Sɔmadu ye jigitugu masa de ye. Ala min bɛ maa jigi. Walahi. K'i jigi fa. K'i mago ɲɛ. Tɛmɛ kan. O de ye sɔmadu ye. Walahi. Konate.